Foli ani tanuni an b'a di an filɛlikɛ jama bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo maa minnu sɔgɔlen don Jani.ml FM kan an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye bi ye juma ye Ala ka juma timɛ ko ɲuman yira alisilamɛden bɛɛ lajɛlen na Ala k'an ka bato kelenw Alahu taala k'o bɛɛ lajɛlen minɛ maa minnu yɛrɛ fana tanyana Ala ka badabada dali nɔgɔya alisilamɛ su bɛɛ lajɛlen ye ayiwa bi an seginna ka don an ka jɛmukan kɔnɔ jɛmukan min n'an b'a fɔ ko musoya gindo ayiwa o tɛ dɔwɛrɛ ye a kɔnɔ ko ye min an bɛ tila k'an da don a la an bɛ walawalali kɛ fɛn minnu ka ca an senkɔrɔla la n'a bɛ ka kɔlɔlɔ lase anw balimamusow ma n'a bɛ ka kɔlɔlɔ lase an denw ma n'a bɛ ka kɔlɔlɔ lase anw sinjiw ma a n'an sigiɲɔgɔnw an bɛna tila k'an da don o la an bɛ walawalali kɛ maaw ye Nafisatu Jara ale bɛ ne bolo kɔrɔ yan ne nɔ ayiwa ko bi thème tɛ dɔwɛrɛ ye an bi an balakaw yɛrɛ de kan an musolakaw ne yɛrɛ b'o la Nafisatu b'o la ayiwa maa caman fana b'o la donc an bɛ ka kuma mun kan n'o ye an ka musomanninw minnu luxe ka d'u ye vie luxe ka d'u ye olu bɛ fɛ u ka ye de n'u bɔra dɔrɔn a ye jama ɲɛ ka jɔ olu kan o tɛ dɔwɛrɛ ye o y'an ka téléphone de n'an b'a wele ko iPhone 16 15 14 an bɛna kuma o de kan bi a kɔnɔko ye mun ye an bɛna tila k'an da dɔ la ayiwa Nafisatu a ni sɔgɔma baasi t'i la foyi tɛ n na diyara n ye ayiwa folikan mun b'i bolo k'an bɛ bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ Mali kɔ kan fɛn o fɛn sɔgɔlen bɛ Jani.ml la nin wagati in na k'an bɛ foli belebeleba di bɛɛ ma donc ni musoya gindo dabɔlen donc hakilina minnu b'an fɛ donc an bɛn'o partager ani mɔgɔw cɛ siga t'a la Nafisa i y'a fɔ cogoya min na a tɛ tɛmɛ o kan an bɛna kuma bi fɛn min kan n'o ye an ka téléphone ye an ka mansimafɛn Nafisatu nin ko in ye diɲɛ minɛ dɛ a ye diɲɛ minɛ dɛ a ye diɲɛ munumunu ala minnu yɛrɛ sigilen bɛ yan n'an bɛɛ b'a la an bɛɛ b'a la a ko kuma a tɛ kɛ basi ye k'a na bɛ dɛsɛ ko maaw k'u to écran kɔfɛ ko bi baro k'a ka di kojugu Nafisatu an y'a ye k'a fɔ an balimamuso dɔw bɛ yen nin nɔ Nafisa ko ni mɔgɔ filili yɛrɛ ma a k'a bɛ kɛ fɛn wɛrɛ i bɛ kɛ sugu wɛrɛ ye dɛ o tɛ tiɲɛ ye ayiwa an balimamuso dɔw bɛ yen nin nɔ olu filɛ nin ye u bɛ nege téléphone nɔfɛ n'an b'a wele ko iPhone 16 15 Nafisatu ne ko e bɛ nege fɛn nɔfɛ fɛn min bɛ taa miliyɔn ko la mais k'a sɔrɔ e yɛrɛ siyɔrɔ k'a sɔrɔ da dumuni Nafisatu o tɛ yen a bɛ lakale cogo di e kuma an filila an yɛrɛ ma an filila an yɛrɛ ma kosɛbɛ an filila an yɛrɛ ma Nafisa mais ni diɲɛna ko tɛ diɲɛna ko do diɲɛ bɛ ka yɛlɛma fɛnw bɛ ka yɛlɛma nɔfɛ n'an y'a miiri depuis fɔlɔ lawalew la téléphone yɛrɛ tun tɛ yen fɔlɔ an bɛ taa poste de la ni appel bɛ ka mɔgɔw bɛ fɛ ka appel kɛ donc u bɛ taga yen i bɛ taa sigi 1 heure 2 heures ka appel ni fɛnw makɔnɔ ou bien fixe kana bula kana kɛ téléphone fitinin fitinin ka taa a tɔ yɛrɛ laban nana kɛ sisan téléphone yɛrɛ san sɔngɔ bɛ ɲini kana kɛ kalo 3 loyer wari a ka ca ni kalo 3 yɛrɛ ye ala 1 million et quelques ou bien 200 musomanin ka taa 200 dɔ téléphone kelen na k'o minɛ i tɛgɛ la ten k'i sigi i sigilen bɛ hali i bɛ taa dɔw yɛrɛ sɔrɔ 15 pro iPhone dɔw b'u bolo u sigilen bɛ chez min yɛrɛ kan yɛrɛ hali o chez juru yɛrɛ olu yɛrɛ saba pa e bɛ taa 200 min bolo chez i bɛ tɛmɛ 1500 kan ma ɲini su mana ko ka ban dɔrɔn i bɛ taa sɔrɔ assiette b'u bolo u bɛ da i bɛ taa dɔw yɛrɛ sɔrɔ ma ɲini hali ninnu dɔw da gilan u bɛ si dɛbɛ ne ka téléphone b'e bolo u bɛ makilan 2 sɔrɔ fo ka tila k'a tɔ to e bɛ da dɛbɛ kan téléphone nafa jumɛn b'a la alo ko ni téléphone nafa alo mana bɔ a la i bɛ yan fɛ pour que k'i ka baaraw fɛ a nafa kun nin bɛɛ kun ala ma ɲini 200 e da yɔrɔ ma ɲi 200 tɛ ka dumuni sɔrɔ ka dun 200 e ba sigilen filɛ a bɛ kamana gana 200 dɔgɔnin man kɛnɛ e ko tɛ ka problème e fari kan k'a furakɛ f'e ka téléphone ka k'e bolo ma ɲini vitamine tɛ fari an bɛ taa yɔrɔ jumɛn na an b'an ko mini ko k'an jaabi diɲɛna ko tɛ ko an ka miiri an muso an bɛɛ de b'a la ma ɲini an bɛɛ de an tɛ bɔ a kɔnɔ ne b'a la mais comme phénomène min don c'est présent maintenant il faut que an ka kuma kan mɔgɔw ka miiri ka sini ɲɛsigi kɛ quoi parce que muso tɛ appelé un jour à te marier donc sani bɛ taa 200 dɔ téléphone kelen na miliyɔn kelen téléphone kelen juste parce que mɔgɔ ka y'i bolo mɔgɔ ka y'i bolo k'a fɔ ko k'e ye 16 sɔrɔ wa n'i ba dɛmɛ ka kɔɲɔminɛn ko la ka to ka fɛn dɔw san ka mara mais n'o fana man fisa ne k'i débrouiller ni 60 ta ou bien 40 ta ninnu sinon an ta ninnu man ca an ta ninnu tɛ tɛmɛ 60 don an ta ninnu kɔni
mais ni y'anw sigilen i b'a fɔ ko 16 b'an bolo ka sɔrɔ Ala de b'a dɔn. Ala de b'a dɔn ne Mayini. Ko kumaw ka ca sa. Kumaw ka ca ne Mayini. Il faut que anw taw bɛ ɲɛ cilen filɛ an bolo yan nɔ. An taw bɛ ten mais anw filanw ko fo olu k'u ta fali ko parce que n'o ɲɛ cira dɔrɔn ko b'a yira de k'i tɛ page kɔnɔ. Ou bien ni mɔgɔ min b'a la ka fɔ dɔrɔn ko non ko karisa ko bɛ lɔku la quoi a selen don a ta kɔrɔ ka taa fɔ cogo min na quoi. donc sisan an balimacɛw quoi o y'o côté ye. Olu fana bɛ k'a fɔ k'u bɛ ka s'u muso donc ninnu k'u yɛrɛ genre k'u yɛrɛ la civiliser k'u bila temps kɔnɔna na quoi. K'a sɔrɔ complexe b'u la. mais est-ce que o téléphone ka 16 ni 14 o k'a sɔrɔ i siyɔrɔ ma ɲi k'a sɔrɔ dumuni yɛrɛ tɛ est-ce que an ka maliyɛn denmisɛnninw ka complexe barika de ma bon n'u bɛ 16 ɲini ko fo u k'a sɔrɔ diyagoya la parce que an y'a ye k'a fɔ hali ni i ye 16 sɔrɔ ou bien 15 téléphone in bɛ chauffer est-ce que Mali fɛn yɛrɛ don. Mali fɛn tɛ dɛ mais i ka jisuma d'a la i ka glace d'a la. I bɛ dɔw yɛrɛ b'u ka téléphone misɔrɔnin melenge dɔrɔn k'a laminɛ k'a da sanfɛla la ten quoi. I m'a ye pour que k'a chauffer bon téléphone dɔw bɛ olu tɛ se ka mara anw fɛ yan. Tiɲɛ don. I m'a ye an b'a iPhone tigi dɔw yɛrɛ ye n'u ka téléphone chauffera dɔrɔn u bɛ so u b'a da glace sanfɛ ou bien dɔw b'u ta don frigo yɛrɛ kɔnɔ ka bɔ a sera o bɛɛ ma. Téléphone ka dɛsɛ kɛnɛmana la fɔ frigo la. O y'a selen a gɛrɛgɛrɛ ma. O kan ka dɔn k'a fɔ minnu bɛ marché an fɛ yan nɔ o tɛ da gɛlɛnba ninnu ye. iPhone ninnu Samsung bɛ yen nɔ ninnu da fana ka gɛlɛn mais Nafisatu an ka téléphone ko in a kuma cayara. Nafisatu ne bɛ fɛ ka yɔrɔnin min fana dɔn o ye de k'a fɔ an balimamuso minnu fana bɛ yen nɔ ni an balima tunkaranke u ka hakɛto belebele bɛ kuma in kan an kan tɛ mɔgɔ ma mais Nafisatu olu b'u to extérieur la u b'an balimamuso dɔw nata kosɛbɛ k'u nata dayɛlɛ an bɛ 16 bila ka na di i ma dɛ 14 b'an bolo 15 b'an bolo mais u bɛ laɲini wɛrɛ de k'i la yanni i ka fɛn in sɔrɔ donc an balimamuso dɔw bɛ yen nɔ u m'a faamuya olu kɔni bolo dɔrɔn ko non ko ne ninnu ye min fɔ ko o ye tiɲɛ ye e bɛ se ka mun de fɔ o yɔrɔ la an balimacɛw n'an balimamuso ye. mais ne o yɔrɔ la ne tɛ jigin balima étranger ninnu na ne tɛ jigin balimakɛw la mais téléphone bɛna di e min ma e de kan k'i yɛrɛ dɔn k'a fɔ téléphone mana d'i ma surtout an bɛ diɲɛ tile min na téléphone u b'a 15 pro ni iPhone ko nin na mais n'a kɔlɔlɔw bɛ ɲɔgɔn na parce que n'a fɔra miliyɔn kelen fɛn ka ta ka d'e ma o tigi b'o ta ka d'e ma fu la n'a y'a d'i ma kɔni i kan ka minnu k'a ye b'o k'a ye donc o de bɛna ni ja jugu ninnu ye fɛn dɔw ta sinw photo ci ma ani fɛn wɛrɛw quoi donc kɔlɔlɔw bɛ tila ka na fɛn ne tɛ jigin balimakɛw la téléphone bɛna d'e min ma e de t'a dɔn i sagoya de b'a la mais ka téléphone d'i ma donc b'a san ka d'i ma à condition que i lanwolo parce que an ɲɛ b'u caman na Mayini lanwolo photo ni fɛn ninnu a caman b'a la a caman o de o parce que olu t'a bila kunna dans les jours à venir que ça va causer un problème en tout cas alors que a laban y'o de téléphone ma dabɔ nin si kama Mayini allo yɛrɛ téléphone mana bɔ la a tɔ ye jumɛn a tɔ ye jumɛn ka photo ta hali furu cɛ Mayini man kan tɛ k'a fɔ i lanwolo photo ta k'a ci i furukɛ ma hali n'a sɔrɔ ale de ye téléphone in san ka d'i ma ale de y'a wari bɔ a kun k'a san ka d'i ma hali n'ale ko i k'i lanwolo photo ta k'a ci a ma i man ka caman plus forte raison étranger minnu bɛ na k'a fɔ k'u bɛ téléphone san ka da gɛlɛn na à condition que i b'i yɛrɛ ja sugu dɔw ta ka ci a ma i bɛ ka k'i yɛrɛ de nɔ furu bɛ yen furusa bɛ yen o b'a la dɛ Mayini ni i nana to ni manamana ko la k'a fɔ k'i cɛ de ko n ka photo ci i ma an y'a ye k'a fɔ nin téléphone nana ni kɔlɔlɔ camanba de ye furuso yɛrɛ kɔnɔna na cɛ min yɛrɛ ala ti semaine kelen bɔ an y'a ye an balima cɛ dɔ a ye muso de ɲini i y'a faamuya mais kɔɲɔ in bɛ kɛ i n'a fɔ banama kɔɲɔ ninnu de fɛ mais Nafisatu n bɛna fɛn dɔ f'i ɲɛna adamaden mana kɛ cogo o cogo mɔgɔninfin y'a yɛrɛ de bi mɔgɔ kan k'i yɛrɛ ladamu quoi ni e muso de don i n'a fɔ i y'a fɔ k'i ma jigin i balimacɛ la mais souvent an bɛ jigin olu la mun na e de muso y'i muso ye i ko karisa i photo ta i ka a ci ma photo cira e ma téléphone de fɛ donc e yɛrɛ de ka téléphone ye o publier Nafisatu o ye fiti ye i ko ko o ye fiti de kɛ ne bolo e kan ka jumɛn kɛ n'a ma ɲɛ i ma minɛ muso de don a ye fiti kɛ e de ka niveau la donc e bɛ mun kɛ e b'a to yen de wa e b'a furu de i bɛ bɔ i bɛ tiɲɛ fɔ mais hali o la i bɛ k'a fɔ ko e bɛ jigin cɛ la ne tɛ jigin cɛ la mais ni muso kan ka kekuya de i b'a dɔn ni den ɲɛna u b'a fɔ ko ba n'a cɛra a bɛ fɔ jɔn don
ko ba kelen t'a dɔ mais muna o bɛɛ bɛ da muso kunna muso de kan ka kekuyo la tu dois faire tout pour ne pas tomber dans les pièges o maïbe ale bɛ se ka téléphone san ka di ma fɔ tiɲɛ yɛrɛ la i furumuso de ye ne i bɛna so kɔnɔ yan min kan ka tɛmɛ ne ni ɲɔgɔn cɛ i mago bɛ ne fari fɛn fɛn la i b'a bɛɛ ye n'i nana i b'a ye i bɛ maga bɛɛ la i bɛ n sɔrɔ yan mais o y'i furucɛ yɛrɛ mais c'est il n'a pas le droit k'a fɔ k'e k'i ja an bɛ tile min na an bɛ don min na i ko bi maɲini k'a fɔ k'e k'i lankolon photo ta k'i b'a cɛ ma mais est-ce que i b'a tigi fɛ yɛrɛ mɔgɔ minnu bɛ nin proposition demander muso la est-ce que i b'a fɛ bon k'i ja jugu ta k'a ci a wagati la o b'a demander sans penser que dans les jours à venir ko wɛrɛ bɛ bɔ a la kɛlɛ ni fɛnw bɛna bɔ a la donc i b'a dɔn sitanɛ ma ɲi maɲini a ni ko ninnu bɛ kɛ wagati min na a bɛɛ bɛ kɛ diya de kɔnɔna na o ye tiɲɛ n'u muso min bɛ k'a ci n'a b'a dɔn ko kɔfɛ ko ni kɔlɔlɔ de bɛna bɔ a la ni cɛ in bɛna fara a t'a kɛ bon cɛ in fana tellement k'a wagati a b'a muso fɛ ou bien o ka di ɲɔgɔn ye kanu na wagati a t'a bila kunna k'a fɔ ko polémique bɛna tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ jusqu'à ce que a bɛna taa se vengeance ni fɛn ninnu dɔ ma k'a ka lankolon photo ninnu bila quoi mais muso de kan ka faamuya k'a bili kunna tant que e lankolon photo bɛ cɛ kunna hali ni cɛ lankolon photo bɛ kunna mais ni muso malola muso ka lebu ka jugu ni cɛ ka lebu ye tiɲɛ don mais ne bolo lebu kelen de don Nafisa muso lebura cɛ lebura bɛɛ lebu aw bɛɛ lankolon hali n'aw bɛɛ lankolon don hali n'aw bɛɛ lankolon don maɲini ni muso lankolon ye fini bila sa ka tagama mɔgɔw bɛ hali ni fatɔ i bɛ maloya mɔgɔw bɛ filɛli min da muso kan u t'o filɛli da cɛ fatɔ lankolon kan quoi i bɛ ka faamu muso kan ka sutura de cɛ bɛ bɔ sisan ka tɛmɛ mɔgɔw b'a u ɲɛ jɔ ka dɔrɔn bɛ tɛmɛ mais muso ni lankolon tan ni fila yira cogo sugu dɔ la bɛɛ b'i filɛ dɛ muso filɛbaga bɛ caya ka tɛmɛ cɛ kan miliya caman bɛ na mais Nafisatu cɛ in kan ka muso in furu ou bien a man ka furu bon ni hali ni nin furula maɲini nin furu tɛ taa ɲɛ tuguni parce que déjà ko kɛra cogo min na nin ye ta ko bɔra a minɛn kɔnɔ maɲini ale kun man kan tɛ cogo si la k'a fɔ k'a bɛ bɔ ni nin ko nin ye ale kun kan ka hali n'a a bɛ fiti kɛ cogo min ale ka téléphone tɛ yan non mais ni fiti cɛ ma tiɲɛ fɔ a cɛ ko k'a ye fiti de kɛ donc ani mɔgɔ o mɔgɔ ka mariage date fɔra ɲɔgɔn fɛ bɛɛ ta kɛra fa kelen hali sisan nɔ la personne a ma marié a sigilen don faso la parce que déjà cɛ de y'a publié e yɛrɛ ka téléphone a b'a cɛ de ka téléphone kɔnɔ wa cɛ ka téléphone de y'a publié o fiti ko kuma bɔra yɔrɔ jumɛn na cɛ ko k'a ye fiti de kɛ donc sisan a fɔra donc n'a ye fiti kɛ i bɛ muso furu ko non ko n'a ma ɲa ko kɛra tantɔ ale balima de don mais tiɲɛ yɛrɛ la a ka gɛlɛn ale k'a furu ale kɔni bɛ yafa deli mais a ye fiti de kɛ ne yɛrɛ ko ne cɛ nana Mali la yan nɔ an kan ka cɛ sigi kurun jan sanfɛ a bɛ muso in furu a diyara ye a ma diya ye non ne kɛra muso non diyagoya tɛ foyi ɲɛ maɲini mais Nafisatu a ye den de nin ka vie tiɲɛna a ka vie tiɲɛna parce que déjà bɛɛ y'a ye n'a fɔra ko yɔrɔ min suturalen don ko diɲɛ mɔgɔ ɲɛ dar'o kan yɔrɔ kɔni o ye kuma ban pewu de mais furu fana kan ka kɛ i lafiyalen ni lafiyalen bɛ fɛn min na hali ni cɛ nana ka na nin diyagoya fo déjà ko kɛra ampleur min na nin ta maɲini hɛrɛba tɛna sɔrɔ nin furu kɔnɔ muso diminen don bon cɛ ka laɲini kun ye muso ko ye ale tɛ fɛ cɛ bɛɛ bɛ muso suturalen de fɛ muso min yɛrɛkɛlen don ta mɔgɔ si t'a fɛ k'i dayɛlɛ bon n'a ma ɲɛ muso ka yɛrɛkɛli sababu bɔra e la e dun ɲɔgɔnnaw bɛɛ fana de ye muso ye ka tila k'a fɔ k'e b'o muso kelen ta ka na n'a ye k'i b'i marié n'o ye maɲini a ka gɛlɛn hali ni a y'o de fɔ k'ale a terikɛw y'a ye bon ale balimaw y'a ye ale jɛɲɔgɔn donc imagine donc depuis o yɔrɔ la le monsieur là il est ingrat bon moi je peux dire que le monsieur là même il a fait exprès il a fait o tɛ se ka kɛ o photo bɛ e ka téléphone de kɔnɔ a cire e de ma maɲini e ka téléphone bɛ se ka ta cogo jumɛn na ka photo ko publier e ka nin galerie baden kɔnɔ fɛn wɛrɛw baden bɛ fɛn foyi ma se ka publier ka fiti kɛ e ka téléphone kɔnɔ fo muso ka téléphone cɛ ma tiɲɛ fɔ mɔgɔw ye mais cɛ kɔni normalement plainte kan ka tigɛ cɛ seulement i bɛ taa sɔrɔ fɛn dɔ rancune sugu dɔ de bɛ ou bien ko dɔ kɛra dans le passé soit muso ye ko dɔ k'a la ou bien muso ye ko dɔ kɛ a b'a essayer ko mariage date yɛrɛ bilalen donc a b'i profiter soit a man d'a ye a t'a fɛ ou bien a proposer parce que banabaga ninnu filɛ nin ye olu bɛ d'i ma de kɛ lawale ko ninnu halisa olu dɔw bɛ yen nɔ nin den nin den nin donc u bɛ fɛnw zongile ɲɔgɔn na pour que ka furu donc il se peut que a tɛ muso fɛ u dira ɲɔgɔn ma u si tɛ si fɛ donc pour que ka solution sɔrɔ sisan ale b'a essayer ka mais n'i tɛ mɔgɔ fɛ i bɛ photo lankolon ta mun na bon ni sari ɲɔgɔn maintenant mariage ma annulé
Annuler la ke. Annuler la donc peut-être avec une solution ɲini ka prétexte ɲini pour que mais a kɛcogo kɔni man ɲa. Ni téléphone ko ye. A kɛcogo ma téléphone. Ne yɛrɛ kɔni tiɲɛ yɛrɛ la ne yɛrɛ siran na. Ne ko n ko esigi an laban tɛ piki ni ninnu ɲini an bɛ bɔ WhatsApp. A b'an laban maɲini. A bɛ ka taa cogo min na an laban o laban. E mara an bɛ ka segin kɔrɔlenw ma dɔɔnin dɔɔnin. Tiɲɛ don. Modèle kɔrɔw ni fɛnw i b'a ye mɔgɔw bɛ ka segin segin ma. An bɛ ka segin olu ma sa. Ne b'a dɔn fɛn bɛ wagati ko de quoi phénomène de don. A bɛ tɛmɛ quoi. U b'a fɔ cogo jumɛn ko baiser. Baiser de don quoi. Ni wagati ninnu bɛɛ e ka lajɛ an kun bɛ téléphone marque minnu na Nokia, Motorola, Tecno ni fɛn ninnu sisan nana don fɔ 15 Pro Max na. Ni bɛɛ bɛna la i b'a dɔn an bɛ tila ka segin ka na min na. Xperia an bɛ tila ka na bitomani ninnu na ka b'o la ka na tɔ kɛ de fait que a danger bɛ ka bonya bɛɛ bɛna siran téléphone ko in yɛrɛ tɔ kɔlɔlɔ ɲɛmaɲini an b'an contenter n'an ka fixe. Fixe la enregistrement ko b'o la photo ta ko b'o la bitomani ninnu photo ta ko b'o la donc an laban bɛ parce que a dégâts bɛ ka caya téléphone ko bɛ ka caya yɛrɛ yɛrɛ de Nafisatu ni 16 ko in yɛrɛ kɔni u yɛrɛ ɲuman ko caméra 3 awɔ ko 15 Pro Max wa bɛ mun ani 16 Pro Max téléphone ka ca ni e yɛrɛ furu nafolo ye muso dɔ million kelen ni dɔɔni o tɛ muso furu fo ka tɔ to maɲi i b'a furu k'a tɔ ni yɛrɛ to ko la i b'o bila i ka kɔɲɔso dépense mais e ka taa téléphone minɛ dugu la Nafisatu i yɛrɛ ɲuman ko musomanninw k'u ɲɛ dayɛlɛ il est temps an ka ɲɛ yɛlɛ ten tɔ Nafisa n bɛna min fɔ i b'a dɔn tiɲɛ don muso nata ka bon matériel ka di muso ye bɛɛ tɛ sa bɛɛ tɛ matériel ka di muso ye an b'a fɔ ko fo an ka tɛmɛ an ɲɔgɔnnaninw na an ka to ka pari élégance ka kɛ an fɛ kow la donc hali téléphone minnu yɛrɛ fana bɛ k'an bolo an b'a fɔ donc n tɛ fɛ ni n terimuso ka tɛmɛ ne na kɔ u ka nin sɔrɔ ne ɲɛ donc e bɛ ko suguya bɛɛ kɛ an y'a ye k'a fɔ an balimacɛ dɔw bɛ yen nɔ Nafisa u b'a fɔ o tɛ ko étrangers dɛ o t'an ka tugurankew ye o ye Mali yɛrɛ de kɔnɔna ye u b'a fɔ sisan ko 16 b'u bolo ou bien 15 b'u bolo sisan nɔ Nafisa u bɛ e nata dayɛlɛ donc u b'a fɔ ko mais k'an ka ɲɔgɔn ye ni hôtel in na ko n b'a d'i ma est-ce que tu vois donc o y'o fɔ sisan nɔ k'an ka ɲɔgɔn ye ni hôtel la ko n b'a d'i ma Nafisatu Allah bon ko ɲɛ de i b'a dɔn u bɛ min kɛ Nafisa il est temps an ka musomanninw k'u ɲɛ yɛlɛ sa ne balimamuso k'aw ka sabali aw ɲɛ dayɛlɛ n'a ka dɔn k'a fɔ ko nin matériel tɛ fosi ye diɲɛlatigɛ kɔnɔna na c'est juste n'a ma fɛn dɔ tiɲɛ ye a tɛ fɛn dɔ ɲɛ ye Nafisa an balimacɛw ye nin dama min kɛ an balimamuso la u b'u nɛgɛn ka don hôtel la Nafisa u bɛ téléphone de bila carton 16 carton kɔnɔ ou bien 15 carton i b'a sɔrɔ ni i ma taa sɔrɔ Samsung b'a kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ Nokia b'a kɔnɔ ou bien i bɛ taa sɔrɔ XR b'a kɔnɔ est-ce que tu vois donc e fana content ba sa i b'a fɔ k'e ka su jara Allah e b'a fɔ su jara e bɛ taa so sa k'i sigi k'i b'o emballelen bɔ Nafisa i bɛ kirin de fɔlɔ déjà a y'a mago sɔrɔ i la a y'a kulonkɛ i la k'a kɔ don e la tuguni e ni dimi joli don dimi 2 musomanninw ka hakili dɔgɔya de dabila hakili la bɛɛ ka e bɛ se ka ɲɛbi tiɲɛ don mɔgɔw kan k'u ɲɛbada ɲɔgɔn fɛ mais a man ka taa kɛ fo n ka tɛmɛ karisara quoi sira jugu fɛ ou bien hakilina jugu quoi o y'a seli a tiɲɛni ma yɔrɔ ma de quoi mɔgɔw tɛ kelen maɲini mɔgɔw ka sɔrɔ tɛ kelen dɔw bɛ wolo ka sɔrɔ dugu jɛlen don dɔw ka sɔrɔ dɔw bɛ wolo ka sɔrɔ dugu ma jɛ olu fɛ yen dugu jɛlen don min fɛ e ɲɛ b'o la comportement min na e b'a fɔ k'e b'o comportement sugu ta a bɛ bɛn yan i bɛ taa kɛbali de kɛ o maɲini i bɛ taa kɛbali de kɛ i bɛ t'i bolo ja olu de kan na sisan i bɛ taa i yɛrɛ di i b'a fɔ i filɛ k'a fɔ cogo min na ni a ko de tout ça la mais i b'i nata kun i yɛrɛ quoi mɔgɔninfin kan ka kun i yɛrɛ de mais ni min b'i bolo dɛ kun i yɛrɛ ye quoi min b'i bolo dɛ o k'i ta ye o wagati min na Ala y'o d'i ma dɛ i kan ka kɛ n'o ye o wagati de la 15 Pro n'i kan k'a sɔrɔ a bɛ se ka kɛ furukɛ yɛrɛ b'a san ka d'i ma mais e bɛ ka perese Ala ma de wagati min bɛ yen mɔgɔ tɛ se ka perese o wagati min bɛ yen o ko de bɛ kɛ n'i ka kuma nana i b'o de kɛ i b'i sigi k'i ta makɔnɔ mais k'a ye e mana dɔ ye nin na bon sisan musomaninw yɛrɛ de ka ɲɛgoya ka jugu ni maɲini musomaninw ta u mana fɛn dɔw jɛɲɔgɔn dɔw la sans chercher à comprendre u fana il fait tout possible hali n'a ma taa kɛ même copie identique ye i bɛ taa sɔrɔ u bɛ taa kɛ voilà
tout ça là c'est quoi? Nafisatu ube nyine yoro min ko I b'a sɔrɔ sisan ne balima cɛ dɔ bɛ Faransi yɔrɔ téléphone nunu daga ye nɔgɔ ye Faransi Espagne Italie I b'a sɔrɔ olu ka marché nunu na téléphone da bɛ nɔgɔya ye a bɛ san fɔ a karisa téléphone kura yɛrɛ dɔ bɔlen do koyi est-ce que ne ta a ci I ma olu dun b'u ka wariw sara dɔɔni de hali n'a kɛra million kelen olu t'a a dimi dɔn quoi u b'a bila ka na du balimamuso e min e t'a ɲini ne e teri ye ne I t'a ɲini k'a dɔn e bɛna dɔrɔn directement karisa I mana I ka man de nin d'i ma ne yɛrɛ fana ta ko k'a bɛna ɲɔgɔn di ne ma k'a sɔrɔ c'est faux archi faux mais I bɛ ka fɛɛrɛ wɛrɛ de tigɛ I bɛna sɔrɔ cogo min na voilà I bɛna sɔrɔ cogoya min na donc I bɛ t'i yɛrɛ di mɔgɔ lankolon dɔ ma ale bɛ taga a kulonkɛ I la dɔrɔn ka sɔrɔ ka na ni duguma sira mais diyagoya yɛrɛ de don fo n ka kɛ nin sɔrɔ fo ka taa kɛbali kɛ téléphone nɔfɛ a ma ɲi ne bon e yɛrɛ ma kuma bɛ fɔ ko fɔlɔ ko ni sisan ko tɛ kelen ye diɲɛdenya n'i ko mɔgɔ min ko k'a bɛ fɛ ka diɲɛdenya kɛ yɔrɔ bɛ don dajugu caman I bɛ taa don dajugu donc nin ko in o de ye o Nafisatu nin ye diɲɛ ko de ko muso an balakaw an bɛɛ b'a la dɛ maɲi ayi an b'a kɔnɔ u ka miiri u ka sini ɲɛ sigi quoi mais ni ne bɛ musoman I mana mɔgɔw jɔ 100 100 I b'a dɔn ko mana kɛ togo togo exception b'a la ne bɛ mɔgɔw dɔ den t'u bolo mais u b'u k'u ka denw ka terrain u bɛ ka préparer k'a bila f'u ma furu u ma cɛ yɛrɛ sɔrɔ u t'a dɔn k'u bɛna cɛ sɔrɔ mais u bɛ ka jago kɛ ka feere kɛ ne yɛrɛ b'u dɔn près muso ne b'u dɔn ne yɛrɛ jɛɲɔgɔn dɔw don voilà u kɛlen don ka programme sɔɔni c'est à dire gaspillage ma ɲi quoi a ma ɲi ne wagati min I bɛrɛ bɛn n'i yɛrɛ ye quoi I bɛ fɛn sɔrɔ wagati min voilà wagati min na I bɛ se ka koron ka fɛn sugu dɔ kɛ I b'o kɛ ka fɛn dɔ terrain dɔw préparer mais n'a fɔra téléphone kelen an bɛ don min na ko bi ma ɲi ni million kelen a bɛ sɔn ka terrain sɔrɔ yɔrɔ dɔw la dɛ a b'a sɔrɔ yɔrɔ dɔw la n'a fɔra I ka t'o dɔn téléphone kelen na e dun jalan de don sisan I furulen tɛ foyilen tɛ I tɛ fɛn dɔ san million kelen de k'a bila minɛn dɔw se k'a bila u bɛ ka terrain dɔw se k'a bila mais ka taa kɛ dɔrɔn fo yanga de don fini bezi de don fo e b'a wɔ f'i ka mais nin bɛ bɛ sunɔgɔ cogo min yɛrɛ ka jugu n'a bɛɛ ye I b'a sɔrɔ e ba dalen don so kɔnɔ ani kamanagan bɛ ɲɔgɔn na u ka sira t'o la e ba dalen don so kɔnɔ bi Nafisa hali dumuni ɲuman a tɛ yen nɔ u bɛ musokɔrɔba man kɛnɛ u bɛ I dɔgɔnin dɔ man kɛnɛ soit I fa o ye maa ye maa min bɛ ka a bolo yɛlɛma fiɲɛ t'a a bolo mais n'i ye o den ye kɛnɛma I bɛ Ala ni kira kali wala I b'a fɔ ko nin ye fiya papa dɔ de ye I y'a faamuya e kuma na o an ka mara de tiɲɛna wa mara de tɛ yen wa bolo tɛ se yɔrɔ min na e b'a fɔ k'i b'a sama ka taa sinon ne tɛ se k'a faamu e fa n'i ba sigilen bɛ kɔngɔ bolo ou bien sini nasɔngɔ t'u bolo téléphone da gɛlɛn bɛ yen ne tɛ se k'o téléphone mara mais n'o bɛ mara cogo jumɛn na cogoya tɛ fa bolo téléphone min b'e bolo a bɛ se k'a ka du kamanagan ba a yi nɔ san kelen ka ca yɛrɛ hali kalo 3 a bɛ se ka I fa o kalo 3 hami ta ka bɔ a kan mais I tɛ t'o feere ko I k'o b'i bolo I b'o kɛ I bɛ hɛrɛ ni duwawu de sɔrɔ la ni barika b'i kɔ mais ka taa téléphone dɔrɔn k'i sigi k'i ka cɛ ka allo ma kɔnɔ n'a ye ou bien k'i da ka musique lajɛ ou bien k'i da ka snap ou bien ka TikTok kɛ téléphone I bɛ tila k'a kɛ I bɛ sunɔgɔ I bɛ téléphone in bila de ma ɲi dɔ dalen bɛ o kamanagan o t'a dɔn ni dugu bɛ jɛ a b'a kɛ cogo min an bɛ taa cogo di ma Nafisatu ne kɔni tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ se ka kɛ hali dɔ sigilen don écran kɔfɛ ni wagati na o bɛ ka pɔrɔn ci anw na o b'a fɔ an bɛ ka kuma général de la an bɛ ka conseil de di c'est pas parce que k'a ɲɔgɔnnaw t'anw yɛrɛ bolo ou bien des trucs mais a bɛ se ka bɔ I kabila yɛrɛ la voilà comme fɛn de don an ɲɛ b'a ko la a wagati de don donc il faut que an ka kuma a kan sinon k'a fɔ ko a dɔ t'anw yɛrɛ ka so a dɔ b'anw yɛrɛ ka so a dɔ b'an ka so mais n'an bɛ kuma an tɛna se k'a fɔ an ka karisa bɛ tan voilà a b'anw yɛrɛ dɔgɔninw bolo tan an tɛna se k'o fɔ an bɛ kuma parce que an yɛrɛ b'a kɔnɔ de parce que an b'a milieu la an bɛ jeune fille de donc an b'a dɔn a kow bɛ sira minnu fɛ Nafisatu mun I b'a dɔn kamanagan tɛ tɛmɛ nin yɔrɔ ninnu kan quoi k'a yira an balakaw la k'a yira bogotigininw na an ka jeune fille yɛrɛ la Nafisatu I b'a sɔrɔ jeune fille dɔ bɛ yen nɔ elle a 17 ans ou 18 ans I b'a sɔrɔ 15 pro max de b'a bolo mais I bɛ ɲininkali fa tɛ ɲininkali kɛ ba tɛ ɲininkali kɛ a dɔw yɛrɛ la ba b'a ɲininka karisa jɔn ye nin d'i ma ani ba ka complicité yɛrɛ bolo a b'a fɔ ko ko karisa mun ko k'a bɛ ne furu kɛ o de ye nin di ne ma mais ne ka kuma latigɛ tɛ dɛ I b'a dɔn sisan an baw dɔw bɛ yen nɔ ou bien an fa dɔw bɛ yen nɔ olu tɛ ko ninnu kɔnɔ olu b'a bila u kunna dɔrɔn téléphone ye téléphone de donc n'u y'a ye u bolo t'a jateminɛ k'a fɔ nin téléphone ye nin de ye da gɛlɛn téléphone ye nin de ye million kelen téléphone ye dɔw t'o dɔn mais a bɛ kɛ min bolo dɛ f'e de ka hakili sɔrɔ fo den yɛrɛ de ka hakili sɔrɔ fo muso in yɛrɛ de ka hakili sɔrɔ sinon fa dɔw t'a dɔn
c'est rare k'a fɔ ko fa dɔ bɛ yen u b'a kɛ dɔrɔn téléphone don mais k'a fɔ ko téléphone fila bolo nin k'a valeur bɛ taa 1,1 na caman t'o dɔn ne ma. mais Nafissatou ni den comportement falenna pour que i k'a dɔn il faut que an ka éducation an ka jate de minɛ an ka denmisɛnninw ka éducation n'an m'a jate minɛ an bolo bɛ bɔ nin bɛɛ la n'i y'a ye bi denmisɛnninw bɛ ka nege iPhone 16 nɔfɛ iPhone 15 nɔfɛ mun de y'a lasuma mara ma labɔli de kɛ parce que i b'a ye den bɛ don sisan e den bɛ na sɔgɔmada fɛ a bɛ daraka dɔrɔn de don soit daraka tɛ yen nɔ bɛɛ b'i yɛrɛ ye tilela bɛ don surafana aw bɛɛ b'aw yɛrɛ ye denmuso bɛ bɔ a bɛ taa ka yaala ko a bɛ taa école la a bɛ na ni wari ye a b'a di e ba ma a b'a fɔ ko karisa ne ye nin sɔrɔ mais i y'a sɔrɔ cogo di o tɛ se ka fɔ donc n'a bɛ a bɛ nkalon tigɛ ne y'a sɔrɔ nin circonstance de fɛ ne y'a sɔrɔ tan a bɛ na ni téléphone ye a bɛ dɔ d'a ba ma a bɛ dɔ d'a fa ma a bɛ dɔ d'a dɔgɔninw ma i b'a sɔrɔ ale yɛrɛ de kɛlen don dutigi n'i y'a natɔ ye dɔrɔn f'i bɛ boli i bɛ taa ka saki minɛ fa tɛ kuma ba tɛ kuma donc Nafissatou n'i y'an ka denmisɛnnin caman tiɲɛnen ye bi a bɛɛ bɛ sɔrɔ nin n'a ɲɔgɔnnaw fɛ parce que baw natara denw na faw natara denw na si tɛ se ka tiɲɛ fɔ den ye bi an bɛ wagati min na i ko bi tiɲɛ tɛ se ka fɔ n'i ye tiɲɛ fɔ ko den m'a ɲɛ kumu ou bien ko den bɛ boli k'a bɛ bɔ n fɛ yen nɔ donc u bɛ siran ɲɛ mara taara min yɔrɔ min na Mayini ko de t'u cogoya la tuguni wa sinon ne bɛ mɔgɔw dɔn Mayini u b'u denw mara mais i b'a dɔn hadamaden dɔw bɛ olu fana tɛ mara kɛ fa i b'i sago bɛɛ k'i den na k'i seko damayira bɛɛ k'i den na ba fana b'a kɛ mais ne yɛrɛ ye dɔw ka k'a ye a bɛ den ka fɛn bɛɛ suit des traces den musomanin dɔ a b'a suit des traces mais ale tɛ min kalama den bɛ k'a yira ne bɛ min dɔn e t'a dɔn i bɛ ka faamu den ka fini fankelen bɛ olu ka so kɔnɔ fankelen dɔ bɛ fa yɛrɛ fɛ n'a bɛ bɔ i t'a sɔrɔ burumusi a bɛ habillement min ta olu ɲɛkɔrɔ olu b'a miiri k'u denw bɔra n'o de effectivement a bɛ taa a kan ka bɔ ka taa ka ci minnu kɛ i b'a fɔ par exemple école ni fɛn ninnu na i bɛ taa sɔrɔ a bɛ classe kɔnɔ a b'o cogo la mais i bɛ taa sɔrɔ après l'école événement ni fɛn dɔw b'a bolo Mayini i b'a sɔrɔ o finiw bɛ fa yɛrɛ fɛ a bɛ t'o finiw ta k'i habiller très bien ka bɔ ni den bɔra i ɲɛna burumusi la a ka taa fɛ k'e den de filɛ scène sanfɛ nin coupé décalé b'a la nin ye tantɔ Mayini a jate ka gɛlɛn n'a taara fɛ e bɛ da la n'i ɲɛ m'a ye a jate kɔni ka gɛlɛn i b'a dɔw filmer ou bien ka photo ta ka da donc mara bɛ min Mayini i tɛ se k'a kɛ quoi donc ba tɛ se k'a fɔ ko n bɛ tugu n den nɔfɛ ka taga surveiller fo école la npogotigi kɔrɔba déjà habillement min yɛrɛ tɛ se k'a bila i kunna k'a fɔ ko fini yɛrɛ bɛ k'a bolo mɔgɔ wɛrɛ fɛ yen jusqu'à ce que elle va oser a bɛ t'i habiller ka taa ka ko kɛ n'a bɛ segin ka na so tuma min na i y'a ye ni min ye k'a b'o don la o tigilamɔgɔ mara bɛ se ka kɛ cogo jumɛn diɲɛ in yɛrɛ bɛ cogo min na a bɛ ka taa de faut que den yɛrɛ ka hakili sɔrɔ musow ka hakili sɔrɔ sinon k'a fɔ ko caman bɛ yen nɔ k'u tɛ ka mara kan depuis à l'âge bas oui i bɛ éducation min don a la a bɛ lamɔn Mayini o b'a la an bɛ diɲɛ tile min na yɛrɛ de a wagati de don quoi a kɔni a ji an b'a wagati de la parce que hali n'i ye den dege a la tant e tɛna se k'i den kelen kalan so i tɛna se k'i den kelen kalan so i bɛna taa n'i den jardin na diyagoya y'a tɔɲɔgɔn minnu bɛ yen fréquentation sugu dɔ bɛ yen a b'a ye e bɛ lamɔ sugu bɛɛ da i den kan mais n'a taara kilasi kɔnɔna la ani minnu bɛ sigi teri o bɛ na ɲɔgɔn dɔn u bɛ gɛrɛgɛrɛ ɲɔgɔn na diyagoya ye jugu caman bɛ yen nɔ c'est pas parce que ko somɔgɔw tɛ ka u denw lamara so i b'a sɔrɔ jogo ɲuman b'u la so kɔnɔna la mais école de fait u bɛ bɔ ka taa école ni fɛn ninnu na nin ye u b'a ye na ni nin ko ninnu de ye ten i m'a ye an b'a wagati de la an b'a tile de la an b'a wagati de la an b'a tile de la an bɛ ala de deli sisan ala ka na ni faamuyako ɲuman ye 15 pro max ni téléphone ko yɛrɛ de y'an tɔɔrɔ Nafisa n'a kɔlɔlɔ wa fana Mayini a yɛrɛ problème yɛrɛ de ka ca sisan téléphone bɛ ka taa ni mɔgɔw ye prison yɛrɛ i b'a sɔrɔ dɔ a 16 pro mun filɛ nin ye i bɛna min fɛ a 15 i b'a sɔrɔ dɔw bɛ u bɛ taa suɲɛ de ka taa di u ka muso ma tellement que u ka muso kɛlen don ka ciw da u kɔ la ko n bɛ fɛ i ka téléphone san ka di yan nɔ i filan bɛɛ ye ni san ka di i ka muso ma o t'olu fɔ a e fana lalomakɛba e bɛ taga dɔw ta suɲɛ a dun bɛ taara siri i bɛ fɔ yɔrɔ min na u bɛ t'i sigilen minɛ k'i cɔmi voilà i bɛ localisation bɛ GPS de GPS b'a la o bɛ minɛ u bɛ taa i bila a kɔnɔ c'est ça Mayini hali fɛn dɔw bɛ yen quoi latigɛ wala an ɲɛ bɛ an balaka dɔ fana ka fɛn na ja la a bɛ ka circuler ale ko k'ale kɔni t'a dɔn a ka téléphone ko in kɔni a ka photo in ye fiti kɛ cogo min na mais ni o sɔrɔla téléphone dilan yɔrɔ de fɛ téléphone dilan yɔrɔ b'o fana de fɔ mais comment se fait-il que hali ni téléphone dilan yɔrɔ don olu mɔgɔw bɛna se k'ale ka code ni fɛnw sɔrɔ cogo jumɛn na k'a fɔ ko u bɛ don ale ka photo ninnu baden bɛɛ kɔnɔ ka tila ka flash ni fɛn ninnu kɛ
n'a y'i wele ne téléphone dilanna y'i wele karisa e ka téléphone min bɛ ne bolo ne y'a dilan kɔni mais il faut que i ka code de fɔ n ɲɛna n bɛ don code a kɔnɔ donc n'a sɔrɔ ni ye baara min kɛ n'a ɲɛna olu dɔw proposition fana bɛ kɛ mɔgɔ ye en même temps Maini o tɛ se ka kɛ Maini o tɛ se ka kɛ écoutez dɔrɔn bɛ téléphone dilanna jumɛn bolo ne nana n ka téléphone de d'i ma a tiɲɛnen don a tiɲɛnen soit écran tiɲɛnen don ou bien chargeur dɔrɔn tiɲɛnen don ou bien problème kɔni b'a la a bɛ kɔfila la réglage tɔ ni paramètre ni fɛn kɔnɔna don i bɛ taa téléphone na sa to téléphone dilannaw ma ɲi dɛ n bɛna min f'i ye u b'i ka code sauté k'a b'i ka téléphone na hali u t'a dɔn k'u ye ko kɛ u b'a dɔn ordinateur la dɔrɔn o b'a sɔrɔ u tilala la u y'i mago sa mais hadamaden prudence ka di diɲɛ fɛn bɛɛ la n'i m'a bila a kɔnɔ hali n'i m'a bila a kɔnɔ n'i y'a mɛn a bɔnna yɔrɔ a sigira de e b'a dɔn e ka téléphone ni tiɲɛnen don ko jajugu dɔ b'a kɔnɔ soit téléphone i ka taa bila cabinet kɔnɔ soit téléphone i ka kolonkala ta i k'a tɔ susu i ka a ɲɔɲɔ n'a tɛ nafa wɛrɛ ɲɛ ye mais n'i m'o si kɛ e ko k'e bɛ taa n'a ye donc hakili fana ye jɔn ye n'e ko k'e taara n'a ye téléphone dilanyɔrɔ la téléphone dilanna ninnu dun filɛ nin curiosité de b'u la surtout u ɲɛ b'a la elle est influenceuse u b'a dɔn pɛrɛ la personne fɛn dɔ an b'a ɲini a tigi kan bon n'o de don ale ka suspect dɔnnen tɛ yan suspect dɔnnen don donc o la ne y'a fɔ si c'était moi ne bɛ plainte de tigɛ parce que mun na don jamakulu dɔ de bɛ ne bolo de denmisɛnninw dɔw de bɛ n bolo n bɛ ka minnu encadrer n bɛ ka n jogo don olu la donc pour e ka jɛya i tɔgɔ ka jɛya i kabila ka jɛya e bɛ mun kɛ i bɛ taa plainte de kɛ a kana se k'a kɛ a ɲɔgɔnna wɛrɛ la voilà pour que k'a fɔ donc i b'a yira donc comme ça ne ka téléphone a ma di mɔgɔ si ma ne ka photo a ma ci mɔgɔ si ma ne ka téléphone ka bɔ n bolo k'i yɛrɛ lajɛya quoi voilà i bɛ taa ne ka téléphone sere de fɛ yen a sera ka nin cas sugu kɛ donc e mun de kɛ ne ka téléphone na en tout cas i ye min kala a ma di mɔgɔ si yɛrɛ ma ne tɛ i k'a ɲɛfɔ quoi i k'a ɲɛfɔ Maini mais hali n'o o de don ne bɛ jigin ba tɔgɔ an ka cɛ bɛ yen Kulubali bɛ yen ale tɛ blaguer ale tɛ blaguer tante a taara sira min kɔni fɛ kɔni sinon n'an taara tonton Kulubali fɛ nin kuma in na a tɛ kuma o ko n'i ye français dɔɔni fɔ dɔrɔn a b'o faamu hali bamanankan a b'a faamu a b'a dɔn k'an bɛ fɛ ka tɛmɛ sira ni min fɛ o a bɛ taa cɔ min de kɛ o mais an b'a fɔ an balimamusow ɲɛna u ka photo langolontaw dabila i bɛna ci mɔgɔ wɛrɛ ma o i bɛ k'a k'i yɛrɛ de ye k'a bila o kana n'a to i ka téléphone i b'a lajɛ k'i kɔrɔni ko ça peut bouger a bɛ se ka kɛ an bɛ ka téléphone dilanna ka ko yɛrɛ fɔ a bɛ se ka kɛ ni téléphone binna ale yɛrɛ fana kɔ dun o fana bɛɛ bɛ se ka kɛ o bɛɛ bɛ se ka kɛ soit ne ye fɛn dɔ ye ne ko u bɛ denmisɛnninw est-ce que tu vois denmisɛnninw ma n'i ka téléphone ta u bɛ don a kɔnɔ u t'a dɔn ko n bɛ ka publier an balaka dɔw bɛ yen nɔ u bɛ téléphone ta sisan k'a jɔ u yɛrɛ la Nafisatu wallahi bilahi u t'a dɔn ko publication ye k'o ye mun ye n k'a publier olu ɲɛ b'a sɛbɛnnen na u ma kalan u b'a ta direct la olu yɛrɛ bolo sa non ko n sera Dandugu ko nin kɔni ɲɛ nin kɛ dɔrɔn nin bɛ n ka galerie de kɔnɔ mais nin ma publier mɔgɔ caman tɔɲɔna a kama n'i tɛ fɛn o fɛn dɔn cɛ maa si ma ɲi dɛ maa si ma fɛn oui a ma ɲi mais san'a ka se hali o bɛɛ ma k'a bɛ bila kɔnɔ i yɛrɛ kan k'a ladaminɛ k'a bila i kunna téléphone ma dabɔ nin kama nin tɛ ko ɲɛnama ye téléphone ma dabɔ nin kama i yɛrɛ ta wo mɔgɔ wɛrɛ ta wo téléphone ma dabɔ ka jajugu ni fɛn ta ka i yɛrɛ filmer k'a bila téléphone kɔnɔ Maini o cɛ man ɲi a bɛ na ni kɔlɔlɔ min kɔni b'a la dɛ Maini ayiwa an balakaw ko anw bɛɛ de b'a kɔnɔna na an minnu ye jeune filles ye u kana sugu caya na u kana na dimi an kɔrɔ u kana na dimi ladilikan de don Maini sigilen filɛ e kɛra an kɔfɛ na b'a fɔ k'i t'i bɔ yen nɔ hali ni e yɛrɛ kɛcogo i b'a dɔn ko a ɲɔgɔnna bɛ e yɛrɛ bolo donc u b'a essayer ka don i kan ni système bɛɛ ye surtout cɛ yɛrɛ nul n'est parfait an b'a fɔ an balimamusow ɲɛna u k'u hakili to u yɛrɛ la wari in tɛ fosi ye wari bɛ ban bunahadamadenya o bɛ to yen nɔ ça reste toujours mais k'a fɔ u ɲɛna de u ka matériel de to yen Nafisatu ko in base ye matériel de matériel man ɲi a bɛ na ni kɔlɔlɔ caman de ye an balimamusow ka niveau la c'est à dire que e golo ma se yɔrɔ min na n'i ko i b'a sama ka se yen nɔ yɔrɔ kɔni a bɛ fara e yɛrɛ ye cogo yɛrɛ kɔni o ye problème de ye i y'a faamuya mɔgɔ kana na fili i yɛrɛ ma sa Nafisatu
e b'a sɔrɔ sisan e Nafisa sigilen filɛ nin Ala ye maa di e ma maa min bɛ se ka jɔ e kɔrɔ e mana na i da waga dɔrɔn hali e kana na kuma mais a b'a dɔn pɛrɛ ko an bɛ mɔni mun kɔnɔna na sisan nɔ actualité de ye diɲɛ fɛn bɛɛ nin fɛn in de sanga wulilen don i jɔ ne ka nin ɲini k'a di Nafisa ma de o tɛ yen nin nɔ donc ne min sigilen filɛ nin ye i b'a sɔrɔ a mɔgɔ tɛ ne bolo mais ne fana bɛ mun kɛ ne bɛ to k'e lajɛ ou bien soit ne fana Nafisa e k'i ta di ne ma kɛ n'i y'a mɔgɔ sɔrɔ mɔgɔ min hakili b'a la e k'i ta di min photo n'u ta a la hali ni ne bɛ bɔ ka taa n ka sortie na ne bɛ e invité o kama pour que ka o photo ta o bɛɛ bɛ faamuya mais ni i ko k'i m'o o si kɛ a dɔw bɛ yen nɔ n k'u bɛ ɲɔgɔn ka cɛw darage nin awɔ nin dɔrɔn kama tɛ an y'o caman ye yan caman baw bɛ yan nɔ a bɛɛ ye nata de ye quoi a bɛɛ ye nata tout le monde veut être à la hauteur bɛɛ fɛ ka kɛ niveau dɔ la ka sɔrɔ i tɛ niveau min ye quoi ne dun y'o de fana fɔ ni i nana ka sɔrɔ dugu jɛlen t'aw ka so dugu jɛlen don min ka so n'i ko k'i bɛ comparer a tɛ ɲɛ dɛ ma dɔw fa bɛ taa ni san u ye bitigi dɔw fa bɛ taa san den 4 san ɲɔgɔn fɛ u bɛ taa den 5 san ɲɔgɔn fɛ u b'a di a den bɛɛ minnu bɛ ka ɲɔgɔn kelen n'a fɔra k'e fa ka t'o san e fa dun tɛ ka se ka so sara i fa ka birije a bɛ kɛ cogo jumɛn na e bɛ fɛ ka kolo ɲɔgɔn diyagoya la mais sɔn Ala y'i kɛ cogo min na dɛ sɔn i yɛrɛ ye sɔn tɛ mɔgɔ ka k'a yɛrɛ o bannen de don ma Mayini n'an bɛ ka complexe complexe tɛ dɛ Mayini dɔw yɛrɛ de t'u yɛrɛ dɔn u ka hakɛ to kuma fɔ cogo la t'u yɛrɛ de dɔn Ala ye dan cogo min na i bɔra ko kalama k'i ka sokɔnɔna to cogo min na ni i k'i bɛrɛ bɔ n'o cogoya ye denmisɛnnin dɔw ma ye ne Nafisa mais dɔw tɛ sɔn ma dɔw tɛ sɔn olu fɔ fo karisa bɛ cogo na fo n ka kɛ ten a bɛna ni ɲɛngoya ye wa i b'a dɔn i b'o den sugu dɔn depuis a fitinin mais ne yɛrɛ musomanin dɔn ha u ka datigɛ ɲɔgɔn na n'u ka kɛlɛmisɛnnin bɛɛ kun ye ne Mayini n'u ye musomanin ɲɔgɔn parler ou bien u mana u bɛ keleya tellement que keleya bɛ kɛ i ma fin k'u la i ma jɛ k'u la u bɛ sin ka dimi kɔrɔ ten dɔrɔn a kɛra datigɛ ɲɔgɔn na parce que i ɲɛ b'a la a bɛ cogo min na n'i ma farati u b'i gindo o b'a bɛɛ bɔrɔtɔ parce que olu fɛ k'e bɛ ka taa minɛ cɛw de bolo olu dun t'a kɛ cogo dɔn e ka so kɔnɔna bɛ cogo min na olu ka so kɔnɔna bɛ cogo min na kelen tɛ bon ni Ala ye min d'i ma kɛ sɔn i la i k'o kun yɛrɛ la i k'a dɔn k'a fɔ i n'o de ka kan o y'i ta ye mais n'Ala ye min d'i ma n'i m'o minɛ ne ko k'i bɛ t'i bala mɔgɔ ta la a bɛ kɛ tiɲɛni ye Nafisa a bɛ kɛ tiɲɛni nin ko in kɔni an bɛ Ala de deli sisan nɔ kɔni a ji min jiginnen don Ala k'a ji yɛlɛ Ala k'a ji yɛlɛ ne ni ji ma yɛlɛ Nafisatu a bɛ sɔn ka kɛ ɲɛkumu caman kan dɛ a kɔlɔlɔ bɛ bonya o tɛ tiɲɛ ye ne ni ji ma yɛlɛ nin bɛ kɛ ɲɛkumu min kan Nafisa denmisɛnninw an bɛɛ b'a la sa parce que an tɛ kuma fɔ k'an yɛrɛ bɔ a kɔnɔna na parce que mɔgɔw fana de sigilen minnu bɛ ka an lamɛn minnu bɛ ka faamuyali sɔrɔ a la ko tulo kunnadi ko de bɛ ladilikan na n'u y'an ka nin kuma in mɛn tiɲɛ don an ye denmisɛnnin ye dɛ nka a bɛ ka na ni sira min ye sira ɲuman de tɛ an ɲɛ b'u la a bɛ ka danger voilà an y'a mɔgɔba de ye a ye kɔlɔlɔ minnu lase u ma a dɔw ka furu sara a dɔw yɛrɛ tɛ se ka don u faso la maloya bolo dɔw yɛrɛ bolila n'i ma boli i bɛ taa min Mayini an bɛ tila kɔni ko in tɛ dabila ne kɔni b'a dɔn pɛrɛ ko in bɛɛ ye wagati la ko de quoi parce que n'a kun fɔra k'an bɛ fixe ko tile la a tɔ nana kɔ kuma tɛ fɔ Motorola tɛ fɔ Nokia tɛ fɔ sisan tɛ ni Android ko in de la a kɔlɔlɔ bɛ ka bonya cogo min na n'a kasola donna komi maa min b'an kunna nin waati in na ale tɛ blague ale tɔgɔ ko Dandu terminisi ale t'o ye k'an bɛ foli belebeleba d'a ma nin yɔrɔ in na bolo dalen don an tan t'ale bolo k'a ci an tɔgɔ la ayiwa tan t'ale bolo a bɛ se ka kɛ ale b'a fɔ ko n bɛ fɛɛrɛ sɔrɔ parce que nin ko in bɛ ka na an denw bɛ ka tiɲɛ an denw walakatara diɲɛmaa bɛ k'an denw ye den minnu y'an ka siniɲɛsigiw ye n'a fɔra ko olu de bɛ ka ye tan olu lahala de bɛ ka ye tan tɔ a kuma ka ca sa sinon Mayini jamana dɔw bɛ yen n t'a dɔn Corée du Nord de don ou bien Corée du Sud de don yen denmisɛnninw ese téléphone interdilen t'u la hali école la a tɛ si la téléphone yɛrɛ ka y'i bolo o de kan ka kɛ école la o de kan ka kɛ so kɔnɔ fana n'i nana est-ce que hali téléphone bɛ y'u bolo wa n t'a dɔn heure dɔ kɔni don téléphone i ka toucher mansin ma fɛnɛ c'est 1 heure de temps de tɛ o de b'i bolo donc o de appliqué o de la n ko cɛ mun b'an kunna Asimi a bɛ se ka kɛ miyanka kɛ a bɛ a yɛlɛma bolo ka cɛ a yɛlɛma bolo ka cɛ ne ni ko a bɛ fu siri ni dana a bɛna kɛ a tɛ se yɔrɔnin kelen de don dɛ yɔrɔnin kelen don Nafisa tun ko a tɔgɔ de ko ka babaw tigɛ ka kɔbaw tigɛ Asimi i bɛ cɛba kɔrɔ dɔn Asimi cɛ yɛrɛ de ne yɛrɛ bɛ siran mon président cɛ yɛrɛ de n'a wulila diɲɛ don o don
ka fɔ ko ka ai na ko ni ajo asengele abe ban kuma bana ni ko be ban ne baro mais ne se ko in laban tana kete ya ai asimu alaba degre be songa bola de ai azuma me ko ni ma wera bina kulubali mana ese ka wule parce que me bololo sero kan sa ko be ka ta cogo mina ne sa baro ni kulubali wulila sa ka précaution do tala ne ta akana keta photo kana na publier sisan tuguni mali konna la photo publier ni fa tuguni ko kulubali ta fo tonton kulubali agato ba ga tonton kulubali ni ma tonton nani nga ayo ba ne go ni mu mo ba sige abin tan to ko je mata tonton kulubali ani ko in ko ni dumina interdit abe son interdit ni photo ta bay ni publication bay ala munu ba TikTok ko ni kama yere nafisa to fu be son defo kelen de be malien na may ni kelen ko chatimune ko manana na malien mana don ko la malien don to la malien ba exagérer may ko te chogo mina ibaye téléphone TikTok ko makere malien o jone akere je crois États-Unis mais a écrit est-ce que avec danger min kan fiance est-ce que avec olu yere be ka siran téléphone malien yere de ka ko ka cha malien dépasser le ko bela malien be ka problème yo de mais o may ni et puis olu bi mogo wero de ladje ku bu ladje problème me na yero de che mogo sugu ye mu ye che to sugu e ba do an yere ka culture kan ko jugo malien be fembe damate téléphone ko na drasna ke vagi nouveauté mi man na malien bi ke o re patron wana dona bi o femme marki be bobbi iba so do bolo mali kono bi malien be femme de fi bi yere ina fo ko mano ni karsa ngoni be ni do ni nunu yere ka so alu ko dumini ko ka gelene a yere a chama fo ambo do yi demsen do yam fo ni karma sina nunga so iba do femme daga yere te sigi kuma be ko kuma na abe tanto ibi yere questionner mais iba so ye to ko kayna alita chien kemeni bi kono to mais la personne iba soro wa keme femba bu et puis abeta mena fo senta kor kuluta la kwa atato ina fo dobiga bo arrière la nafisa tu anga demsenu anga funyena kuka sabali kaba ko malien yere de malien ma fem famu o te se ka famu o ba famu fo ka kala ka damate me ko jugo o ta famu ya ku way mayo be botu ga mina wa fa wa metara ni yore ina de complexe da bon ne bi ka feno de fi ha malien yere de ambe mali toko min bala atoko ka bonko jamana min do jamana barikalen do mogobo de banga ni ko neno mais ala goshi damine be bon fembe imanga mi yewo imanga mi mewo iba soro malien de be ni be damine folo ala damate be de fembe damate me do mai ali ni tara côté yorola ntena ndado luko no na mi ka fo kumina mbado pere mi ka fo kumina malien ni mana do fena iba ye ka fo vraiment ko a ko dona po akara populaire quoi ima ya maini basic adi be wera nyuma na basic doro men maini no mai sa ni maya mani tan dami anga kuna yere me kan dunto ko lo ka ke do boto TikTok munu yere agla atete olufi mais ne be musumanu ne do maini bilo be ko suku be ke pour ko forfait son Allah olu do yere be utsika kele ne ke kuma do TikTok ko men awo banake a virisi de usega 24 heures ke ko lu connecter lente wa dum sumanu te so baran connexion sinapu me ete bara fosi ke me ka connexion fana pe ko sugu be ke pour ne pas que 24 heures o ka tigelu la quoi mais sisa musumanu ka 24 heures ke kuma TikTok nyela ou bien ka ameda soro mundula nafisatu akara ka ba ko e bi baro nya kadi ko jugude na wakati ko fole ale de biga sense kana ame haketo bilibili o ba ngokuma kambi ama nyere boala de aya nyere do azango go muturu lobo mula tekno luberi ba on yere bula no kaun na ba kaun na ta piki ni nyini pe awo ame piki ni ame songa barake no uyi obo ama affaire obo songo okay nafisatu aiwa la dilikan jumembi bolo makunche kumana ika fo ambalima muso nyena wese ka dobo ni kuina to ni 16 ni 14 ni 15 pour maxi kuin aiwa makan jumembi bolo la dilikan ni makan laba mine bolo di musomanuma uka blu kuna ka miri ka fo ko ye wakati la kode uka blu kuna ka fo ameni ni phénomène mina sameni wakati mina sisa ni beteme ko ero bena ko musomanu ka blu kuna
don dɔ la u bɛna furu de bɛ taa cɛlasigi la donc k'a bil'u kunna fana k'a miiri sani n k'a kɛ tiɲɛni ye nin wagati in na n ka n ka cɛlasigi n k'a ɲɛsigi u k'u ba dɛmɛ u ka kɔɲɔko la u ka sokɔnɔna u ka dɛmɛ don u kan ka min kɛ u k'o kɛ nin ko ninnu ye wagati ko de n'i ye 100,000 dun sisan sini a bɛ se ka taa kɛ e tɛ dɔrɔmɛ 1 sɔrɔ maɲini bon ni 100,000 b'i bolo sisan n'i y'a tila ka taa n'a ye k'a dun i bɛrɛni na maɲini a mana kɛ cogo cogo a kan ka ban wagati min na kɔni a tɛ fɔ k'a tɛ ban ne maɲini a bɛ ban mais ani téléphone b'i bolo i taara bɛɛ don a la yɔrɔnin kelen jumɛn de ka teli maɲini n'i ye 25,000 bɔ a la k'a bila a tɛ fɛn dɔ sɔrɔ k'u ka mara kɛ ko musomaninw ka mara kɛ u ka nin fɛn ninnu b'i kunna nin ye diɲɛ de wagati la ko de Nafisatu e bɛ k'a fɔ ko ka mara kɛ an b'a mɔgɔ dɔn a bɛ taa sigi a ba bɛ feere de kɛ a fa bɛ u ka fɛn ninnu de kɛ n t'a dɔn comment dire Nafisatu nin kelen bɛ taa sigi a bɛ 20,000 de don dumuni na fantanden de don dɛ 20,000 mɔgɔ ka lakali tɛ dɛ an yɛrɛ b'a dɔn de 20,000 Nafisatu n'a bɛ taga min n'a fɔ dugukolo bɛ cɛ ka bɔ a kɔrɔ de 20,000 a bɛ taa don dumuni na a furulen don n ka furu ka taa lamini n'a bɛ tagama n'i n'a fɔ ko dugukolo bɛ ka cɛ ka bɔ a sen kɔrɔ Nafisatu ko bɛɛ bɛ kɛ Bamakɔ yan sa ayiwa a ko kɔni filɛ nin ye k'an bɛ foli di bɛɛ lajɛlen ne yɛrɛ bɔra n tɛ bolo kan ayiwa Nafisatu ko nin yɔrɔnin na a y'a fɔ k'a jigin a kɔnɔ k'an bɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma maa minnu tun bɛ k'an lajɛ Jani plateau sanfɛ an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen bi k'an tun bɛ téléphone de kan n'o ye an ka 15 n'an ka 16 donc k'a fɔ an balimamusow ɲɛna ko nin ye wagati la ko de ye bunahadamaden mana kɛ cogo o cogo i k'i danbe de lajɛ fɔlɔ o de bɛ laban i bolo ma se yɔrɔ min na i kana sama k'a se nɔzɔn a bɛ fara dɛ i bɛ lebuko 2 kɛ diɲɛ kɔnɔ ko ni mɔgɔ farila fini kuleli la ayiwa ko kulo wɛrɛ tɛ kɛ yen tuguni ko kulo banna pewu donc k'a fɔ an balimamusow ɲɛna k'u k'u faw lajɛ u k'u baw lajɛ u k'u kabilaw lajɛ u k'a dɔn k'olu ye sini ɲɛsigi dɔ de ye sini k'u denw de bɛna bɔ olu la donc u kana na image jugu bila u denw ɲɛ ayiwa ni ne tun ye an ka jɛmukan ye bi dan sigira nin na a k'an bɛn juma wɛrɛ ni Ala ani kira sɔnn'a ma bɛɛ lajɛlen bye bye